Music. A fɔ Jabateba music. Cɛ, ne yɛrɛ tulo b'a la ko Mohamed cameraman ko bibliothèque la. Ne bɛ taa masa mɔgɔ ɲɛnama don quoi. Wala mɔgɔ Ne ɲɛnama kɔni tɛ taa yɔrɔ si a ma fɛn fɔ. N'i ma taa i yɛrɛ e ka ko e ka ko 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 fɛn dɔ Non, f'e cɛ, i ɲɛna. ma wele ko mun na i man ka se sisan. Ah, n'i ma wele ko dɔ la ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ a yɔrɔ fɛnɛ na o. Fɛnɛ cɛ, ɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ne wolola ko la ne ma wolo ne bɛ taa parce que a ko dɔ ye n'a ɲini ye koyi. Ɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Kɔmɔjɛ o kɔmɔjɛ n'i ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mohamed ka yɔrɔ la an fɛ sigi yɔrɔ la Awɔ. a banna. Ɔ Ne ja kana taa yɛrɛ. ayi n terikɛ de kuma ye sa, i bɛ fɛ ka kuma tiɲɛ. A Ne kɛ ma na fɛn k'an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ka ban. kɛ n'a kɛ bala a y'a sɔrɔ i bɛ sɛnɛ n'a kɛ. Ne taa kuma de o. Ne fɛnɛ tɛ a ɲini k'e bugɔ, ne kɔrɔ de ye, mais an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, i y'a mɛn? Ala k'a don yira n na. Amina. Les gars, les gars, les gars, les gars, les gars. Babo. Babo. Eh, Marajo. Kurukuru. An ɲɛ muso Sabali ye ko la. An ɲɛ. Allo. Ouais, Barajo. Fadɔ. E kɔni An ɲɛ. Ouais. N b'a kɛ cogo di? Cɛ in tɛ k'a kɛra fama ye. Yan ka di ɲɔgɔn ye trop walayi. Ala ka kam to. Allo. O ma nin a tɔgɔ min? Bon, nin y'an tatɔ la anniversaire kɛ yɔrɔ. Ah oui, Kanté. Anniversaire jumɛn? Anniversaire e t'o kalama? O ye cogo la ta. Fatɔ de ɲɛfɔ ninnu ye. Producteur Mohamed, e m'a tɔgɔ mɛn, producteur fa bɛ comédien dɛmɛ kosɛbɛ. Prince Boy. Han, kamalen ni finman ni jamujan ye. Fa dɔ boli banna. An kɔni ye kuma na. Arafɛri ba ye. A y'a fɔ nin de, ne t'a kalama o. Kalo A b'o ma dɔn. se yan. I bɛ sɔrɔ nafa t'e la. Sinon N'i y'a fɔlɔ mɛn ko ɲɛna. fali O ma nafa ma o. Grâce à lui. Oui, officiel. A kɛra salu, a tɛ fɔ bamanankan na, a tɛ français ko in, an ma deli la. Ah, ala ɲini N'i y'a mɛn e dɔnna. Ale de. Mohamed sababu. Sababu. Voilà. An Mohamed bɛɛ bɛ sigi ka Ala ka kelen Mohamed na. Amina rabi. Mohamed. Ale ka anniversaire de bɛ yen. Bɛɛ y'a ka mɔgɔ ɲɛnamaya fo. Jagoya don ne ka taa n sigi jɔ ye. Ayi. Ni n ka muso kura. An kɔni Sisan. Awɔ. a n'a ka muso Ni kura. maa kuma na sisan. A n'a ka muso kura. Ne y'a kuma f'a ɲɛna. A ko problème t'a la. Ko ne n'ale bɛ jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ. N y'o fɔ. Parce que Mohamed filɛ nin ye. Mohamed ye layirutigi ye. Mohamed filɛ nin ye. Mohamed ye layirutigi ye. Mohamed filɛ nin ye. Danbetigiw la a bɔra danbew la. N'a fɔra k'ale kungo sera fo kungo mun yɛrɛ mun don k'a da la ko dɔ farala a si kan. Maa dɔw bɛ bi olu wolo bi u bɛ sa bi. Walayi. Donc Mohamed n'a ma ye ko Ala ye Mohamed ta kɛ da an b'o kɛ ee Mohamed nana sigiri la ayi nana. Bon, iya iya iya. Eh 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 eh. A ye jɔ. A ye jɔ. Parce que ko dɔ bɛ yen, an ka n'a kɛ. Mohamed ti yan, ne de bi yan. N'a ma ɲɛ i kɛra jeli ye, n fasa da. Ee kalo joli sigiri la ayi nana. Kalo joli sigi la. An jɔ fɔlɔ, ala ka to ka Lebina bazin tigɛ, lebina kɔrɔna bazin tigɛ, lebina bazin tigɛ, lebina kilebi bazin tigɛ. An b'o di dɔɔni mɔ, Ameri Mohamed joli de bɔ. A ka anniversaire, a ka anniversaire kɛ kɔnɔ ye. Mohamed joli sigi ari la, Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Mohamed. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mohamed. Happy birthday to Eh, Simona, Simona. Ọ̀dà a ye Mohamed kɛ sego ye. Titi san jɔ ye du de. Ala ye ɲɛ a ye a ka ɲi. C'est bon. Kalo Walayi. kalo e ko ka kalo fo muso kura ko kalo ko ka muso kura ou bien muso kura ka kalo i b'o de fɔ wa? A y'o de fɔ kɛ. O de la kalo kelen ta de ye muso Kalo kura. kelen de t'a dɔn kɛ. N'a ma ɲa Ni muso t'i bolo yanni fufu ka kɔnna an k'an teliya an ka taa anniversaire An ka dugawu kɛ i kalo ko sara ni muso kura. Moi je suis heureux, moi je suis heureux. Billet Koba, eh. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Billet demandé.